kɛra o Bamakɔ du terrain ko bi togo di mais ne ka étage 3 sini don ɲɔgɔn ma yɔrɔ kelen Wulibali don safinɛ wari t'o la bon n'i ye ɲɛ ka safinɛ sira di kalandenw ma mɔgɔw ka lafiya ɲini dɔ de don fo mɔgɔw k'o faamu Gunjɔ Alimami sɔli dɔ bɛ yen ko kɛsifiluguma n'i bi mɔgɔ sɔrɔ ɲare a kɔrɔbɔ kan to Kayi Gunjɔ Alimami ko ni mɔgɔ min ye Allahumma salli ala kɛsifilugumati ko n'i y'a wurudi siɲɛ 70,000 ko n'a kɛra hami o hami kama ko n'a ma ɲa ko lahara ko a b'i kumaba Gunjɔ Alimami de y'a fɔ ne y'a kɔrɔbɔ a ɲana ka tila k'a kɔrɔbɔ a ɲana ka tila k'a kɔrɔbɔ o ngorongofin jɔlen filɛ duguma wallahi an taatɔ tuna denmisɛnninw mobili in tɛmɛna ko aramuwa yɔrɔ a bɛ pan de i y'a fɔ mɔbili yɔrɔ dɔ in la wa tɛmɛna dɔrɔn ko ko denmisɛnninw fɛnɛ bɛ ko jɔ nafigiw don ko muru ti siran ye muru ko cɛkɔrɔ ɲɛ bɛ na aw nafigiw ko bɔn ne ni ka ala de don tile 3 n k'a bɛna nin sɔrɔ n ka so i y'a fɔ mɔbili yɔrɔ hakili b'a la très bien a sɔrɔla cogo min an ye kɛsifiluguma dasi tile 3nan dɔ nana n'a ye ko Konate wari b'i bolo wari t'i bolo nin an y'a d'i ma n k'u ma n ko wari tɛ yen ko hali ni 50,000 bɛ yen ko n k'o di fɔlɔ ne ko ayi a don n ka adamajan de ye 100,000 d'u ma o ka mobili jɔ ne ka so ko n'i y'a wari sɔrɔ n ka d'u ne ko n ko nin tɛ dogo jaabi ye bilen o kɛsifiluguma n'a fɔra ko ne k'a wurudi 70,000 ne bɛ se k'a kɛ e ɲare bɛ se k'a kɛ munna e bɛ se k'i ka baarakɛbagaw fara i kan a bɛ se ka 70,000 kɛ yɔrɔ kelen bon ne min ye mɔgɔ kelen ye ne bɛ se k'a kɛ o la an ye denmisɛnninw de bila k'a wurudi 70,000 k'a sɛbɛn siɲɛ 70,000 a sɛbɛnlen siɲɛ 70,000 ka tila ka o nasi bɔlen ka denmisɛnninw bila k'u sigi k'a kori ka tila k'a wurudi 70,000 o de safinɛ de ye nin ye o de safinɛ de ye b'a fɛ ka fɛn mɛn cogo min na c'est bon non i y'a faamu o safinɛ de ye k'a fɔ safinɛ c'est-à-dire hali ni kurukuru ayi a kɛ k'a lajɛ dɔrɔn ayi an ma safinɛ an y'a caman commandé Kayi o de la an y'a da s'a ma banamisɛnnin bɛ na o caman bila na sinon o kun k'o don na ko caman tɛ yen dɔw nana wa ne kuma a tɔgɔ ye di bana bɛ na o hali surɔmɔgɔw sɔli kɔni n'i ye kɛsifiluguma n'i y'a wurudi n'i y'a fɔ siɲɛ 3 k'i ɲɛ sarɔ n'a ye a tile mun bɛ bɛn n'i jugu ye n'i bɛna a bɛ taa de o de bɛ safinɛ in na o 70,000 de nasi bɔlen don ka safinɛ in dilan n'o ye n'a nana n'aw bɛ ka na Kayikaw ka san cogo ma ɲi dɛ a sɛbɛnlen don a kɔrɔ ko kɛsifiluguma n y'a taamu la n y'a ye i y'a faamu bon o de don mais f'a ka dɔn Konate kumakan don mɔgɔw kan ka fɛn o fɛn kɛ Konate ye Konate y'a bɛɛ kɛ kɔsa n'an ye an ka dugu siraba dilan ka taa 100,000 ni 50,000 ka taa Togo sira bilennen na k'a gosi ka taa n'i y'an ka dugu sira minɛ bi i bɛ sunɔgɔ k'i to volant na o sira dayɛlɛ de kɛra an ka ziyara tɛmɛnen ye faamaw ma mugandi abada a y'a m'o kalama i y'a faamu o la ni ne ko safinɛ bɔlen don mɔgɔw k'a dɔn k'o hinɛ don n'u ye prix min fɔ mɔgɔw fana ye safinɛ in ti bɔ yan dɛ a bɛ bɔ Thailand a bɛ dilan yen de ka na a bɛ na a caman fitinin min nana vol fɛ o banna a nana Sénégalais de fɛ u b'a don bateau kɔnɔ ka na donc o la a tɛ komi yan fɛn dilanlen kelen n'u ko i ma ko a den kelen ye 3,000 n'i ye 10,000 bɔ a la i b'o tɔnɔ de sɔrɔ mais a dɔn ko safinɛ in kan ka fɛn fɛn don Konate kun ne tilara a bɛɛ la ou bien n'u sera yan voilà ok d'accord donc o la fo mɔgɔw k'a faamu mɔgɔw hinɛ de don ayi Konate ne yɛrɛ bolo ale mɔgɔw y'a kɛ k'e ye safinɛ bɔ e ye safinɛ di mɔgɔ jeli ma k'u t'u ka du kɔnɔ o ka ca o c'est à dire ko dɔw bɛ yen mɔgɔ tɛ se ka den dɔ ka ko dɔ yɛrɛ ma o ka i bolokɔni denkɛnɛ ɲɛsin mɔgɔ la ala k'o kɛ fɛn mais ta b'i yɛrɛ la o donc e bɛɛ k'e gosi yɛrɛ ma fɔlɔ de o donc ne yɛrɛ bolo ni jo kɔni tɛ ka ban ko fɔ fɛn dɔ de kɛlen don fɛn dɔ ye santi nana ma fiyewu o jogo o cogoya an ma fɛn dɔ faamu n'i ye 0 fara kan a bɛ kɛ joli ye 10 o tɛ 10 o 10 téléphone n'i ye crédit don a la n'i ye jɛsi digi
ni étoile digi i tɛ crédit dɔn i bɛ crédit dɔn ni tilara ka o kɛ digi o tɛ passé wa ni fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ o bɛ kɛ fɛn dɔ wulibali bɛɛ bɛ k'o kɛ n bɛ jɔ yan parce que bon lamɛnbaaw an b'a fɔ aw ye ni minnu ma fɛ ka taa Konate Jabala la a ye wuli a ka se hôtel Kamangolɛ sirafara yɛrɛ ni i ser'o ma dɔrɔn fara dɔrɔn carré fɔlɔ i numankuru yan fɛ i ɲɛsin i ɲɛ mobili caman jɔ na wari kelen doyen cour parce que n'i ko hôtel Kamangolɛ dɔw yɛrɛ t'a dɔn k'o ye fɛn min ye doyen cour n'i tɛmɛna doyen cour la tile fɛ koko do kariba fɛ k'a kɛ ko i bɛ taa ni kɛɲɛka tɛ wa ka taa ni kɛɲɛka bayanfan ye kɛɲɛka fanfɛla ye donc n'i donna mobili ni moto donna Konate bɛ aw minnu bɛ k'a fɔ k'aw ye duwawu ɲininaw ye mago bɛ aw la aw bɛ si aw ɲɛna ayiwa nin ye duwawu nalen a yɛrɛ di aw ma ɔ k'i sigi yen sa o taalen kɔrɔ kɔfɛ fɔ ne ka jɔ e la a y'an kɔn kiti mun na ala b'o nɔgɔya ye donc a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni ala ka diɲɛ duwawu kɛ mɔgɔ ye Konate duwawu kɛ ni ala sɔnna inshallah n ko Ibrahima Niasse fana ye Basumalatu kundo min di yan n ka baara tɛ nasi bɔ ye mais ni ala sɔnna n bɛna jira denmisɛnninw la san'an ka taga an b'a bɔ ka di u ma Ibrahima Niasse ka Basumalatu gundo kelen de don a nasi awɔ ale de y'a gundo fɔ dɔ ye o bɛna di kayikaw ma fɛnɛ wa ni ala sɔnna a ko ka ca an b'o kɛ karamɔgɔw an b'u fo an b'u barikada mais mɔnɛ de bɛ ne na parce que Fofana ka kɛra Kaye alimamiba ye a gɛlɛyara ma tɛmɛ a numéro bɛ ɲini ka duwawu kɛ donc man di ye wa ayiwa a y'a fɔ ale ka cɛkɔrɔba alimamiba a ka cɛkɔrɔba n'o ye alimamiba min fatura ɲare cɛkɔrɔba in tun ye Konate baro kabako don Konate a tun ye Konate an b'o kalama wallahi min fana fɔra o kɔ ani min bɛ yen bi an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn ala kana fɛn bɔ Konate la min b'o i b'a dɔn Konate a ne mo dɔrɔn ala ka hɛrɛ dɔnnibaaw bɛna Kaye ka caya mais billahi k'a fɔ k'i ka di ne o tɛ ne ma deli ka Kaye karamɔgɔ ye dɔnnibaa nɔfɛ ta a tɛ yen n t'i dan sigi dɛ i b'o n bɛn'o dalilu d'i ma n'i ye Konate ye Kaye yan Giribu nanen don Kaye ni Giribu ye karamɔgɔ bonya munna karamɔgɔ tɛ diya i ye a bɛ diya i ye kelen défaut dɔ b'an ka diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ bi a défaut dilan man di ɲare ne fa ye karamɔgɔ ye o fa ye karamɔgɔ ye o tun ye alimami ye o fana fa tun ye alimami ye ne yɛrɛ fa ye alimami ye ne yɛrɛ kɛra alimami ye e kana tɔn dɔ sigi tilegan dere in na ko e ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye e bɛ se ka kɛ i ka tɔn ɲɛmɔgɔ de mais i tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ wallahi bon Kayikaw de ma sɔn o manamana kow ma a bɛ Kaye bisimila fɔ sisan alimami ko kɛlɛ tɛ Kaye yan wala e y'i ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye olu ka maaba y'e kɛ mais e tɛ se ka k'anw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ ye Asimu tɛ nin ye jamana président don wa président tɛ wa mais Kaye Juma Misiri kutuba d'a ma k'a k'a jigi kɛ mais pourtant président don o tuma a ye mɔgɔw bila u jɔyɔrɔw la ne ye n ka du ɲɛmɔgɔ ye ani ne ye dugu bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye kelen tɛ bon o erreur de bɛ yen tɔn caya de ye silamɛya ɲagami a ye kow sigi a tigiw ma n'o kɛra mankan tɛ k'a la Kaye dama tɛ dɛ ne ma cu diɲɛ dugu si la ne ye dɔnni jɛra dugu min na ala ye maa min bonya fara ka i k'a bonya ala ka limaniya d'a ma Konate an bɛ defukɛlaw fana ko